Abdoulaye Diop ale de b'o fanga bulon in kunna a ka taama senfɛ kunungo Rusi jamana kan u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli dɔw kɛ a yɛrɛ minisiri tɔnya min bɛ yen ni o ye Sergei Lavrov Moscou kaw fɛ yen nɔ a ka kuma la a ko cɛmancɛ fanga min ye nin ye bɛn de tun kɛra k'a fɔ ko a bɛ sɔn ka laban min ye février kalo tile 27 ko nka nin tɛna se ka kɛ bilen dɛ sabu ko yɛrɛ n'a taabolo cɛmancɛ fanga kɔni dɔ de bɛ se ka fara ka sa n'o tɛ k'a fɔ ko ka cɛmancɛ fanga ko k'a dan min ye février kalo natɔ ye tile 27 ko kuncɛ ni kalata ye ko baara tɛ se ka kɛ bilen o la Moscou jamana kan n'o ye Rusi yɛrɛ faaba ye a jirala k'a fɔ an ka diplomasi ɲɛma ni o ye Abdoulaye Diop ye a ye nin kuma fɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali kɔnɔna la yan bi marabolo 14 bɛ yen bi ko kalata yɛrɛ kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ ye fiyewu n'i ko i bɛ taa kalata ko kuma fɔ ye o mɔgɔw n'a fɔ ko olu bɛ lakana ɲini walima o mɔgɔw n'a fɔ ko fo basigi kana fɔlɔ k'o dun o ye fɛn ye fɛn min ni basigi de kan ka ɲini olu ka yɔrɔw la fɔlɔ ka sɔrɔ ka kalata baaraw kɛ o de la a ka kuma la ko laɲini ye min ye o ye k'a fɔ a kɛra lakana fitinin min bɛ yen ni jamanadenw mago b'o la a ka kan fana basigi min bɛ yen nɔ ni jamana mago b'o la o basigi ka se ka kɛ o la kalata kuma o ka se ka fɔ Nouvelle Horizon yi da don nin na o la n'i ye jateminɛ kɛ min ye Abdoulaye Diop ale min ye Mali minisiri min n'a ka baara ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛw olu baara ɲɔgɔnya ma yɔrɔ a ye taama min kɛ ka taa Rusi jamana kan taama in kun belebeleba de b'a la sabu Mali ni Rusi jamana bilama a bɛ n'a fɔ baara ɲɔgɔnya yɛrɛ de ka se ka tɛmɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna dɛ bolodi ɲɔgɔnma bɛ Mali ni Rusi cɛ terimaw don a mɛnna kabi Mali a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta nka ka se ka fanga don a la k'a kɔgɔ ka nin kura fiyɛ a la Abdoulaye Diop taa kun ye o ye Rusi jamana kan Nouvelle Horizon ka fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ ko nin bɛna fɔ Mali ni Rusi jamana ka baara ɲɔgɔnya min ni u bɛ fɛ ka nin kura fiyɛ a la nin ye a ka don da caman fɛ o ye malidenw yɛrɛ ka kelenya basigi kana Mali kɔnɔ lakanabaliya min n'a ɲɔ ɲɛnen don Mali kɔnɔ Rusi jamana Mali kɛlen don ka i jigi da u ka bi kosɛbɛ Mali jamana ni Rusi jamana limanaw ni fɛn i sɔrɔ i ka wuli ka maa ɲini u ka i dɛmɛ limanaw o fana tɛ fugariya ye dɛ o de la bi ko Mali ni Rusi jamana bi ni y'a ni Rusi la ye limanaw teriɲɔgɔnya b'a ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna o la n'i ye jateminɛ kɛ Mali mago bɛ baara caman bi walasa ka se ka Rusiw sen don o la o dɔ bɛ tali kɛ accord d'Alger n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye min dɛsɛra ka lawaleya a bolonɔ bilala a mɛnna san caman ani ka jira k'a fɔ fana maliden yɛrɛ dama sen tɛ ka min ye u yɛrɛ bɔ lakanabaliya bolo bi marabolo caman bɛ Mali kɔnɔ bi bamacimaw ka sariyaw bamacimaw ka walejugu de bɛ taga o sigidalamaw sɛgɛrɛ hali an ka forces armées maliennes n'o ye famaw ye olu bɛ se ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen o dun tɛ taa minɛnw kɔ Rusi jamana ka se ka minɛn caman di Mali ma Abdoulaye Diop a ye nin kuma fɔ a ko a t'i n'a fɔ ale ka taa Rusi jamana kan ko dɔgɔyalima don ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma ko nka ni limanaw tasuma wulila i ka bugu la i bɛ se ka ji o ji sɔrɔ a kɛra ji nɔgɔ ye o a kɛra i tɛ ji jɛlen ɲini o ko la i bɛ se ka ji nɔgɔ sɔrɔ walima a kɛra fɛn fɛn ye k'o kɛ k'i ka tasuma fa limanaw Mali b'o de taabolo ka bi o la jamana o jamana bɛ yen k'o labɛnnen don ka Mali dɛmɛ Mali n'a bolo bɔ o nɔfɛ kɔnɔna jɛlenya yɛrɛ la ni Rusi jamana ko anw na aw dɛmɛ an n'an bolo bɔ aw nɔfɛ sabu minisiri fila in Abdoulaye Diop ani Sergei Lavrov limanaw a bɛ n'a fɔ u ka kumaw taabolo de kɛra kelen sabu Sergei Lavrov ka jaabiw la kunnafonidi kɛnɛ in kan a ye jaabi di a ko Rusi jamana tɛna i fosi ka bɔ Mali kɔnɔ Mali jigiya kɔrɔ fiyewu a na an dɛmɛ limanaw min ye fɛn fɛn ye lakanako ye fɛn fɛn ye baaraw ye min bɛ tali kɛ a kɛra sɔrɔ taabolo ye o Mali b'a ta sɔrɔ Rusi jamana b'a ta sɔrɔ a kɛra baara wɛrɛw ye jagoko nasiraw la a kɛra fɛn fɛn bɛ se ka Mali jamana ɲɛtaa sabati don nataw la kuma caman de bolila o kan minisiri fila in olu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ni taama min ye nin ye ko a kɛra jigiyaba de ye wa Abdoulaye Diop ka kuma sinsinna mun kan o de ye k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu ye Mali tɔgɔ tiɲɛ ko u bɛ fɛ ka u bolo don Wagner bolo n'o ye Rusi jamana kɔnɔna la lakanakɛla minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛ lakanabaw ye limanaw ko kuma ninnu ye tɔgɔ tiɲɛ kumaw de ye
ko yɔrɔ faransi jamana yɛrɛ kun wulila k'a fɔ ko mali bɛ fɛ k'i tɔgɔnɔ bila gafe la ani wagner ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ dun bi o faransi jamana kelen tilala ka na segin k'a dɔn k'a fɔ kuma ninnu ye tɔgɔ tiɲɛ kumaw de ye ka ɲɛsin mali jamana ma ani minnu bɛ yen n'olu bɛ ka jamana mara bi ka u tɔgɔ tiɲɛ ka kuma caman fɔ u ma walasa ka se ka jamana yɛrɛ mara cogoya ka tiɲɛ u bolo o tiɲɛ dɔnna bi Abdoulaye Diop ko mali ma i tɛgɛ bɔ maa si nɔfɛ k'a fɔ ko n'o ye o kɛra wagner ye o kɛra fɛn o fɛn ko o kana lakana sabati mali kɔnɔna la nka limanaw min kɛlen ye nin ye Rusi jamana ka o de ye a la tiɲɛ yɛrɛ ye nka nin ye jateminɛ kɛ a bɛna fɔ mali ka lakana ko bilama limanaw mali minisiri n'o ye Abdoulaye Diop ye fɛn fɛn bɛ se ka kɛ a baara la o na kɛ walasa an ka jamana a ka se ka lakana n'an bɔra yen nɔ limanaw min ye ale nouvelle horizon kelen kɔnɔ ko dugucinin dɔ filɛ nin segu mara la ale dugudenw bɛɛ lajɛlen de bolila limanaw ka dugu bila pepewu ka sababu kɛ siranya yɛrɛ ye bamancimaw ka walejugu siranya o la ko kango ale de ye dugumisɛnnin ye min filɛ nin segu mara la lasa a filɛ nin commune yɛrɛmarakafo min filɛ n'u kama ko dura a bɛ segu mara de la a jirala k'a fɔ jadisiw n'o ye bamaci wale tigilamaw ye olu ka jatigɛ wale n'u ka bagabali walew olu de taara ka ɲɛsin kango ale dugucinin ma o kɛra sababu ye dugudenw caman limanaw yanni bamancimaw yɛrɛ kana caman bolila ka dugu bila pepewu o de la araba tɛmɛnen novembre kalo tile 10 san 2021 duguden caman de bɛ yen minnu ni jatigɛ yɛrɛ ma kunnafoniw y'a jira cogo min na ko mobili minnu bɛ yen n'o ye pick-up ye o 4 ɲɔgɔnna falen maramafɛnw na ko a na kɛ o de ye munumunu zaliw kɛ dugu in da fɛ o la sa dugudenw kɔni ye wele caman de bila finitigiw ma k'u kana walasa u ka se ka u bɔ nin jatigɛ in kɔnɔna la ko nka wele bila o bila maa kɔni ma ye nka duguden dɔ ka seereya la ko olu kɔni avion dɔ ye o panna dugu sanfɛ nka olu kɔni m'a ka kisɛci kan mɛn u m'a ka wale mɛn k'a fɔ a ye bamancimaw olu kɛlɛ o la sa duguden minnu ni olu sɔrɔla nɛgɛjuru siraw fɛ nouvelle horizon ka fɔ la caman y'a jira k'a fɔ ko u bolila ka u ka balo n'u ka bolofɛn bɛɛ lajɛlen de to dugu in kɔnɔna la ko n'i ye jateminɛ kɛ kalo 6 u bɛ nin lahalaya de kɔnɔna la u kɔni t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na wele fɛn fɛn bilala ko ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma jamanaw k'a bɛna fɔ wele a ma mɛn o la sa nouvelle horizon ka fɔ la ko bi n'i ye maa wele o kana i dɛmɛ n'i ma se ka dɛmɛ b'a sɔrɔ jamanaw i yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini de bolo ma kangokaw k'u bɛɛ lajɛlen ye dugu bila pewu kana u bɛ se ka lakana sɔrɔ yɔrɔ min na ka taa yen nɔ kuma kɔni filɛ nin ye limanaw wele lasera sa faamaw ma u ka se ka taa kangokaw olu dɛmɛ sabu u yɛrɛ ka fɔ la olu kɔni y'u ta to ala ma sa ala min ni ale de bɛ jɔni yɛrɛ kisi kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔ an bɛ don min ye le sphinx ale fasɛrɛdi sɛbɛn kumana fasɛrɛdi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ mali ka lasigiden min bɛ n'ale tun bɛ washington ni o ye mahamadu nimaga ye a na kɛ ale ka ko bɛ sariya ka bolo kan bi sabu ko a nanen bamako yan nɔ ko a welela min bɛ tali yɛrɛ kɛ brigade d'investigation judiciaire n'o ye BJ maaw ye lasa ni jateminɛ kɛ mali kurako kuma min bɛ ka fɔ sphinx ka fɔ la k'a bɛna fɔ a ko a bɛ senna sabu bi limanaw mali bilama ni yera tanamako la limanaw sariya tigilamaw tɛ siga fiyewu ka i wele k'i ɲininka i dalakan na o de la a jirala k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen n'u kama ko jokolo kulubali o jokolo kulubali yɛrɛ a yɛrɛ tun bɛ baara kɛ mali ka lasigidenso min bɛ washington a na kɛ o de ye mali ka lasigiden n'o ye mahamadu nimaga ye k'a wele bɔgɔ jeninen kan o de la a nanen yan nɔ BJ maaw olu y'a wele k'a ɲininka k'a jira k'a fɔ ko mun tɛmɛna ani jokolo kulubali o ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw a jala k'a fɔ ko kelen in na an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye maliki konate k'o fana tɔgɔ bɛ ko in na sphinx ka fɔ la o de la ko tribunal min bɛ communicati kɔnɔna la bamako yan nɔ o de ye ni cɛ fila in wele ka u ɲininka u dalakan na ko nka u welelen ka u tilala ka bila ka taa u ka so k'a sɔrɔ dun ko in a bɛ sariya ka bolo kan ko nka a ma bila ten sabu hali n'a sɔrɔla u ka ɲɛfɔli bamaka ko la nka min bɛ se ka fɔ a ko la o de ye k'a fɔ u ye kuma dɔw fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kuma minnu b'a jira k'a fɔ ko jokolo kulubali ko ale bilala ka bɔ baara la n'i ye a jateminɛ ko in yɛrɛ ko a bɛ lamɛrikɛnw fɛ yen nɔ washington olu ka sariya ka bolo kan ko nka coronavirus bana yɛrɛ yɔrɔ o kɛn bɛ ka dadigi kɛ olu la olu kɛlen don ka ko in bila fɔlɔ yanni segin ka k'a kan ko nka bamako yan nɔ
tribunal de grande instance min filɛ nin communiqué kɔnɔna la ale y'a ko ta bala hali n'a sɔrɔla a ma kiiri tigɛ fɔlɔ ninnu kɔni wulila ka u ɲininka u dalakan na ko nka min bɛ se ka fɔ na limana o de ye k'a fɔ baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ dama de don Mali ka foroba baarakɛyɔrɔw don a ko kan ka kɛ tribunal administratif o de ka bolo kan ko nka ni communiqué tribunal ye nin ta limana k'a bɛna fɔ ko wɛrɛ b'a ko la maa tɛ min si dɔn nka an n'an sigi ka ko tɔ kɔnɔ don nataw la Batoma Sisoko ale de ye nin fasiri kɛ limanaw le Sphinx ale kɔnɔna la n'an tora Sphinx kɔnɔna la Conseil national de transition limanaw ko ale Isa Kawujim kɛ maa ye nafa tɛ maa min na persona non grata sabu ko a gɛnna ka bɔ CNT kɔnɔna la bi limanaw ka sababu kɛ ko a ye tanamako kɛ walasa ni jateminɛ kɛ bamananw b'a fɔ cogo min na limanaw ko n'i ye ko kɛ don dɔ la galamani turu ni i ye kuma o kuma fɔ don dɔ e na sigi ka i ka kuma ko don i tulo la o de la ko Isa Kawujim limanaw M5 RFP ma mafalenba kɔrɔ min ye nin ye ko ale yɛrɛ kun ye a kuma fɔ don dɔ la ko M5 RFP est mort de sa belle mort limanaw ni nin kuma fɔra maliden caman bi yɛrɛ ye nin kuma in kɔnɔna la ko M5 RFP k'a sara fo k'a kɛ sago juguya yɛrɛ ye yɔrɔ bita jɔnni de sara fo k'a kɛ sago juguya ye sabu ni a fɔra ko ka i tara k'i bila jɔyɔrɔ la limanaw Conseil national de transition o ɲɛma danka 4 na ko ka tila ka e gɛn ka bɔ o kɔnɔna la aw dun ye wulikajɔ kɛ Sphinx ka kuma don dɛ limanaw ko ka min ye Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga dafiri yɔrɔ o fanga dafiri kɛlen minnu ye jɔyɔrɔw sɔrɔ o dira olu ma minnu kɛra jɔyɔrɔtigiw ye o dira olu ma nka limanaw bɔ nana kɛ mun kalama Isa Kawujim ka kuma minnu n'a b'olu fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ni kɔsa in na kuma minnu bɛ n'a y'olu ta ka ɲɛsin jamana faamaw ma communiqué ale tribunal wulila kɔ ka min ye gendarmerie min filɛ k'an ye tɔgɔ la min bɛ tali kɛ octobre kalo tile 26 ka wuli a nɔfɛ limanaw ka taa wele k'a ɲininka a dalakan na o ma tɛmɛ tile 2 ka minɛnen ka lasago u y'a bila ka taa Bamako kasobonba la octobre kalo tile 29 min ye o kɔ a ka kiiri nana boloda o communiqué tribunal kelen na kiiri kɛra o doni kama k'a fɔ ko k'a bila ka taa décembre kalo tile 3 natɔ in na n'i ye jateminɛ kɛ kiiri kɛlen min ye Conseil national de transition ye ale kɔni ye laɲini dɔw kɛ k'a fɔ ko ka Isa Kawujim ko k'a bila ka bɔ ko ka ɲangini min b'a nɔfɛ ko k'a sonsoro fɔlɔ nka n'i ye Sphinx ka kumaw lajɛ ko communiqué ale procureur n'o ye Idrissa Hamidou Touré ale ye ɲɛfɔli min kɛ nin ko in na walasa maaw bɛ se k'a faamu o ye k'a fɔ CNT ye nin hakilila min ta nin ye limanaw ko a jɔyɔrɔ tɛ u bolo k'a fɔ de u b'u da don Isa Kawujim ka nin kuma na sabu n'i ye jateminɛ kɛ birifini min birilen don CNT maaw kan n'o ye immunité ye ko birifini a bɛ n'a fɔ a ye jalaki min binna kan birifini tɛ nafa foyi ɲɛ o yɔrɔ la n'i dun ye jateminɛ kɛ ni birifini ma nafa ɲɛ o yɔrɔ la limanaw a ka kiiri min kɛlen filɛ nin yɔrɔ kiiri in kɛra nka CNT maaw y'a ɲini ko ka ɲangini min b'a nɔfɛ ko k'a sonsoro fɔlɔ min ye communiqué tribunal ye ale kɔni y'o ta k'a lajɛ k'a larawe k'a lajɛ n'a sɔrɔla o baara bɛ se ka kɛ u nana bɛn o kan Isa Kawujim ko a bilala ka bɔ kaso la fɔlɔ a kɔni taara a ka so ko nka ko kiiri min bɛ yen n'o b'a nɔfɛ o ma bila dɛ kiiri in bɛ kɛ décembre kalo natɔ in tile 3 o b'a jira k'a fɔ ko Isa Kawujim halisa a bɛ kiiri ka bolo ka procureur Idrissa Hamidou Touré ka fɔ la ko nka limanaw mun bɛ se ka fɔ nin ko la don bɛɛ n'a a ko de don don bɛɛ n'a a kuma don Batoma Sisoko ale min ye nin fasiri kɛ limanaw ko jɛni de ko M5 RFP mort de sa belle mort limanaw bi maa min bɛ se ka i to sɛbɛ sanfɛ ka bɛn kɔlɔn kɔnɔna la limanaw Sphinx ka kuma don dɛ Isa Kawujim kuma ye nin ye le Sphinx ale de y'a fɔ n'an bɔra Sphinx kɔnɔna la limanaw an bɛ don min ye l'indépendant ale fasiri de sɛbɛn kuma na ko an ka laadala tigilamaw dugutigiw ni maa minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka jamana marabolo 19 in kɔnɔna la olu wele bilala u ma limanaw Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale fɛ k'o ka na u ka kuma Mali cɛmancɛ fanga ko la dɛmɛ min bɛ yen ni o bɛ se ka bɔ ninnu yɔrɔ limanaw ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma o kuma de fɔra sabu labɛn min bɛ sen na assise nationale de la refondation ko la a ka kan
wele ka bila jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen seko ani dɔnko minnu ye laadala tigilamaw ye min ye diinɛ tigilamaw ye sabu limanaw bɛɛ da kan ka don maliko in na bi o de la an ko an ka laadala tigilamaw minnu bɔra Mali marabolo 19 in na ka fara Bamako district kan limanaw bɛɛ de ye dɛmɛ k'u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ale ɲɛmaw ma o de la l'indépendant ka fɔ la a kɛra sababu ye premier ministre Choguel Kokara Mayiga limanaw a ye bɛɛ de lamɛn kelen marabolo 19 in maa maa bɔra yen nɔ k'i nana i ka hakilila di bɛɛ de lamɛnna o la sa n'i ye jateminɛ kɛ indépendant ka fɔ la limanaw ko waati dɔ sera sa coordinateur minnu bɛ n'olu bɛ Bamako yan nɔ n'o ye quartier minnu bɛ Bamako yan olu ka coordinateur dugutigiw ko don Elhaji Bamusa Ture ale ko waati dɔ sera sa an ka lajɛ limanaw an ka yɛrɛ ko bila Mali ko de sera dɛ n'an m'a lajɛ ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ jamana ye an bɛɛ de tiɲɛ ye ka jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ Elhaji Bamusa Ture ko don dɔ la an b'an tɛgɛ kɛ k'an firifiri ala kana an lase o ma n'i ye jateminɛ kɛ a ko transition ka ɲɛ limanaw maliden bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ b'a kɔnɔna la o bɔlen kɔ ye min ye kayikaw fɛ yen nɔ olu ka dugutigi ni o ye Boubacar Baba Janvier Garba Traoré ale y'a jira k'a fɔ ko Kayi bɛɛ lajɛlen de wulen bɛ transition kɔ bi wa k'u b'u dɛmɛ wa premier ministre ani jamana kuntigi colonel Assimi Goïta u b'a ɲini u fɛ olu yɛrɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko cɛmancɛ fanga limanaw ko a ka mɔnɔbɔ fo ka se san 5 ma ka taa janvier kalo san 2022 min ye maa min fana bɛ yen ni o ye Ibrahima Jara ye Kulukorokaw fɛ yen nɔ ale fana ka kuma la a y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ cɛmancɛ fanga u b'a senkɔrɔma don dɔ dɛ ko nka olu tɛ Assimi ko la olu tɛ Choguel ko la olu ka dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ min kɛlen don bi ka ɲɛsin yurugu ni dungo juguya kɛlɛ ma an ka jamana kɔnɔ jamana foroba nafolo kɛlɛli min wulikajɔ min tan bɛ ka o kɛlɛli sɛgɛrɛ bi o kɔni o jan bɛ olu ye fo k'a dama tɛmɛ o y'a jira k'a fɔ o baara n'i y'a ye olu bɛ ka cɛmancɛ fanga dɛmɛ bi o baara min n'o famana ka ye o famana ka kɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛ cɛmancɛ fanga dɛmɛ o de sababuya la wa o ka to senna wa baara min bɛ bi ni o bɛ se ka kɛ ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ kɛ fɛn ye fɛn min ni jamanaden bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la olu bɛ o baara la wa olu bɛ cɛmancɛ fanga dɛmɛ o ko siratigɛ ninnu fana na min ye Sikasokaw fɛ yen Elhaji Seku Sidiki Jawara ale fana ka kuma kɛra ko Assise nationale de la refondation baara labɛn minnu bɛ sen na limanaw k'olu bɛ y'a kɛnɛ kan wa u bɛ na u ka fɛla fɔ fɛla in tɛ dɔwɛrɛ ye Mali kurako kuma min bɛ ka fɔ n'a jɔli bɛ ka fɔ limanaw k'olu na ye a kɛnɛ kan wa dɔ ka fara cɛmancɛ fanga kan min ye Segu Mopti Umar Togola ani Elhaji Baba Ture olu fana ka kuma kɛra min ye ko Choguel ye kuma min fɔ diɲɛ kelenna tɔnba ka jɛrɛ kɛnɛ kan limanaw k'olu mana foyi kama ka Choguel ka a dɛmɛ wa maliden kelen-kelenna bɛ kun kan ka Choguel senkɔrɔma don nin kuma ninnu na sabu nin kuma famana ka ye nin kuma famana ka mɛn min na Tombouctou Gao Kidal Tawudeni Menaka Douaza Bandiagara Nara San yɔrɔ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu mana fɔ limanaw lakanabaliya ɲɔ ɲɛnen do ye olu ka lasigiden minnu ni o ye dugutigiw ye olu nana o fana ye u kuma fɔ u ko banditisme ni terrorisme mun kɛmɛ ka olu ka yɔrɔw sigi goya bi limanaw ko Bamako dɔrɔn tɛ Mali ye dɛ u k'a dɔn k'a fɔ ni kalata bɛ kɛ limanaw kalata kɔni n'a bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ Bamako yan dɔrɔn n'o tɛ marabolo minnu fɔlen filɛ nin kalata tɛ se ka kɛ bi maa si tɛ se ka kalatɔgɔ kuma fɔ ye wa olu b'a ɲini de basigi ka na hɛrɛ ka na bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u ka sɔrɔ ka kalata ko kuma fɔ yen nɔ limanaw fɛn fɛn kumana nin kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen ko kalata limanaw a tɛ se ka kɛ kɛcogo t'a la wa min ɲininen don olu fɛ o de ye ko cɛmancɛ fanga dɔ de ka fara a kundama kan a kɛra kundama surun ye a kɛra kundama jamanjan ye limanaw dɔ kɔni ka fara a kan walasa jamanaden bɛɛ ka se ka basigi sɔrɔ wa min ye premier ministre ye a ye lamɛnni kɛ a ko ninnu ka hakilila fɛn fɛn fɔlen filɛ nin ye ko a b'a bɛɛ ta wa baara na kɛnɛ ye Mali kura jɔli kuma o na fɔ a ko senfɛ kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don min ye les échos welewele ale kumana Eko y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali limanaw an ka jamana ye min ni sanu de bɛ bɔ yan nɔ fa a ka ca o de la a kɛra sababu ye Mali bɛ jɔyɔrɔ sabanan na farafinna sanuko lahalayaw la ko san o san min ye journée minière et pétrolière ye ni o ye GMP ye ale bɛ sigi Mali kɔnɔna la yan nɔ
walasa baaraw bilalen don ka min ye novembre kalo tile 16 ana tile 18 o natɔ in kɔnɔ o de la a baara labɛnbaw k'olu ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ centre international de conférence de Bamako la don nataw la ko min ye a ka kan kuma ka kɛ Mali sanuko kan a kɛra dugujukɔrɔ nafolo fɛn fɛn bɛ Mali la yan nɔ min n'a jɔyɔrɔ ka bon sɔrɔ siraw la a ka ɲɛfɔ malidenw ka faamuya ani fɛn fɛn bɛ se ka kɛ baaraw la ni nafa bɛ se ka se jamana ma cogo min na sabu a jala k'a fɔ san o san tɔni 60 ɲɔgɔnna o de bɛ sɔrɔ an ka sanuw la jamanaw o bɛ kɛ sababu ye miliyari 400 ani kɔ o bɛ don an ka jamana wakandɛ kɔnɔna la n'i y'o ta 100 o 100 10 ɲɔgɔnna o jamanaden kelen-kelenna ka sɔrɔ ko a bɛ don o de da fɛ o la kunungo alamisa novembre kalo tile 11 kunnafonidi kunkurun kɛnɛ min sigira ni o minisiriso min b'an ka dugujukɔrɔ nafolo ji ni kuranko kunna madame Jara Binta Traoré ale ye conseil technique ye ale ye ɲɛfɔliw kɛ a ka kuma la a ko kuma bɛna boli min kan ɲina hakilila fanba n'o y'a thème ye o ye k'a fɔ ɲɛtaga min bɛ yen ni o kan ka lajɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yan don nataw la a ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu a bɛna taga ɲɛsin o de ma walasa a ka fɔ la mali bɛ jamanaw fɛ bi minnu ni sanu yɛrɛ bɛ yegeyege a jamanaw kɔnɔna la sabu ko sanubɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye site miniers ye 14 o de bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ko o bɛ se ka kɛ cogo di Mali tɛ se ka nafa sɔrɔ a ka sanuko la wa o sanu yɛrɛ ka bɔ yen jamanaw dugujukɔrɔ nafolo caman bɛ yen i n'a fɔ lithium fer manganèse phosphate bauxite uranium diamant calcaire selgium ana ɲɔgɔnna caman jamanaw nin bɛɛ ye dugujukɔrɔ nafolo ye minnu bɛ se ka nafa lase Mali ma wa an bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔw la a baara ninnu na jamanaw a ka kan ni nin dugujukɔrɔ nafolo ninnu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ nafa ka se ka sɔrɔ a la o de la journée minière et pétrolière baara minnu n'a bɛna sigi a ka kɛ sababu ye a tako 9nan min ye nin ye dɛmɛba minnu bɛ farafinna diɲɛ kurukara CEDEAO ni UEMOA kɔnɔna la olu welelen don a ko kɛnɛ ka sabu kana kɛ sababu ye cakɛdaba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ n'o ye entreprise ye olu ka se ka u sen don a baara la kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ ECHO ale kɔnɔna la n'an ye ECHO bila an bɛ don min ye Soir de Bamako ye ka kunnafoni kuncɛ n'ale teliyala an ka minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka jamana dilanli kunna n'o ye fondation ye Ikasa Mayiga jamanaw k'u ye kangarida kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda minnu bɛ yen n'o ye ONG ye minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ baara dɔw la baara minnu yɛrɛ ni u t'u sara an ka jamana ɲɛmɔgɔw la o ye k'a fɔ u bɛ politiki tɔn dɔw wele walima fasoden jama société civile k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka sigi kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ dun jamana ɲɛmɔgɔw a yamaruyalen don olu de ka a kuma fɔ walima n'u b'a baara kɛ u k'u sara jamana ɲɛmɔgɔw la communiqué min ni gouvernement y'o kɛ ka ɲɛsin ni ONG ninnu ma k'a fɔ de ko a dɔw yɛrɛ tɔgɔ fɔlen don n'o ye promédiation ye k'u k'a lajɛ n'u bɛ fɛn fɛn kɛ baara la Mali kɔnɔ u k'u sara jamana ɲɛmɔgɔw la o kangaridakan kɛra jamanaw waati n'a ka waati ECHO an tɛ bi ta in bila yan Soir de Bamako ale de nin fɔ nka yan'an ka bɔ kɛnɛ kan an bɛ foli di an dɛmɛbaaw ma minnu kɛlen don ka kunnafoni gafew olu jɛmukan ta n'o ye assurance maladie obligatoire maaw ye kana maaw an b'u fo nin kɛnɛ in kan yan sabu jɛmukan talen don ba la olu de fɛ nin waati ninnu na an b'u baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔna la yan nɔ an bɛ aw yɛrɛ fo an filɛbaaw k'a fɔ ko a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ nin kɛnɛ in kan